Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallim. Shegu de shegu san shegu de shek sugle. Balmake mbalamuso I hakil tonna. Ara jaba temena yeni finyana. Mi sayira finyani ara jaba kalu kele na tuguni. Oyi muye oyi suratu Yasin. Eba fa ko kan no yibolo wa. Gele am mbi ko no kibo gele la wa. Ibe hera mun iba fa ala ko ojidi wa. I hakil to suratu Yasin la Quran dia kando. Kerengera ban kaloina sabula ni kalo ni kalo kerengera le ala bolo. Mo kekmo olu bi to na boke ni kaloina. Suratu Yasin ibi hakil to la iba sebe. Ni sera hayam be na fo mo salamun qawlan min rabbir rahim. Ibi joye iba sebe shem bi kononto anu kononto. Kasura ka haya dafa. Ibi jija ko sebe sigoroma saba ka nashibo ni mamna ni kla nashibo la yirim bidun dala o kalte muga ibo faranyini ko oni nashin daji no boro bi salatul fatihi ibo sebe shen keme ani shen biolo vla ani shen nani o ko fe bi salatul fatiha fana sebe shen keme ani shen biolo vla nani ibin nashi saban kenyona ka suroka mine do yindi ka yiri fara nun ka kono ka nashi nun ka dafa ka sigi ka datu ka titobi de iba sigi ka datu de ni ya datu kle sababi bola datu le ni kle saban dafa la ibi kwala gele am manake chugo eka o kera bana koy o kera era ka ko bloquer le dowa o kera papier koy o kera furuko o kera dengoy o managa hamna ko gelon gele iti klewlo bla suro o kulla fo ala ka ta dayele iye ni mako bunu mako ba ala garsege chamana ala ka seka dofre ya garsege o be ala ka seki ikorota ki black place bola tukunna nga ba na ma fo ka ba na na ko bereba o de saba fara ni ba fara saba fara ibi bereba ta akaseke immo nye kun fa kunna tilyala ibi jija kan sebe shen sigoroma mukwande ka yashi sebe shen sigoroma mukwa iseo se salamun qawlama iba sebe shen bi kwanto no konanto parce que kegbi oti barage laloma o de bi tono sur ala della way mugo kegma o koni etay mugo fitini ni ba feka mugo bagli iye ka ikaseka soro bake hamna ngo gelam bi la ka seka ke ko nyana bo ijije ka sebe shen mukwa a shen mukwa ni sera salamun qawlala iba sebe bi kononta ni tise mo ma sebe kadima no dafale ka salatul fatihi iga sebe shay kema ani shen binani ani shay kema ani shen biro vlanani ka al fatiha fara sebona ka ni yirin nun ke no yir kalte mo mo bidu ka daji imana ka je jamana ka imana ka je baro barala sambolo tunga mangeo imana ka je bara nasukula atin nafa ya mo kelema yo fugare mo mi sigime ko ni esivile atine fonye mogo be kibi barala iba fe ala ga saga iga sab de blo barala ki irwa tugurida no kera na abora mu fa ma Allah kalni koy ni mogo ba anashila kiregerema iba yoro ram saka sebiye 70 25 95 23 plus 223 ala kan sawaben ala ka arajaba kalo wore ala ko yirana ni ciwa barga sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.